Tɛnɛndon in na Novembre kalo tile 27 an tun bɛ Kangaba mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Narena commune ani Bɛnkadi commune. Kangaba ye Kulukoro région cercle ye, cercle min bɛ tile biyan fan fɛ. Ale bɛ an ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ frontière la Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ. An ye baara daminɛ Narena, an ye foliw kɔfɛ ani jama kumana, ani parti ɲɛmaaw fana kumana cercle kɔnɔ. An kumana jamana lahalaw kan, an kumana cercle lahalaw kan ani kinw lahalaw. Narena kɔfɛ an y'an kun ɲɛsin Bɛnkadi commune ma. An tɛmɛna Kɛɲɛba dugu n'o ye Bɛnkadi commune dugu ɲɛmaa ye. Après an nana Nungani, o fana ye Bɛnkadi commune dugu dɔ ye. An y'a laban Kuremale la, Kuremale min ye Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ dugu ye. O yɔrɔ ninnu bɛɛ la ani jama sigira ka kuma. Kuma ninnu caman bɛ lakanabaliya kan cercle yɛrɛ kɔnɔ. Bawo o yɔrɔ ninnu na dama ka ca yen kosɛbɛ, sanubɔ yɔrɔw don, donc gɛlɛya dɔw b'a kan lakanabaliya fanfɛla la. Nka mɔgɔw y'a yira n na fɛnɛ donsow, Guinée donsow ni Mali donsow, olu kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka gendarmew ni polisiw dɛmɛ ka lakana sabati kosɛbɛ yɔrɔ ninnu na. Nin ye tuma ye an kan ka olu bɛɛ fɔ u ka baaraw kɛlen na. An kumana jamana lahalaw kan, denmisɛnw ka baarako, musow dɛmɛni, kin yiriwali, sirakow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na, jiko ani dɛmɛ caman. An kɔni yɔrɔ ninnu na an ye nimisiwasa sɔrɔ kosɛbɛ. An ye lahalaw fana di dɛmɛw sira kan, an yɛrɛ fana bɛna dɛmɛ dɔw kɛ. Ni Ala sɔnna, lajɛ wɛrɛw bɛ nalen kɔfɛ, tournoi wɛrɛw bɛ nalen kɔfɛ.